Formation minnu bolodalen no centre marginal kono o ye couture broderie ni stylisme modélisme ale san sabani kalo woro kalan o formation tellement fana ban fay o ye san kelen ni kalo woro ye maquillage musoro siri coiffure o fana kalan centre marginal kono o ye san fladi ani kalo woro o fana formation tellement be san kelen ani kalo woro tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan be centre marginal kono no bana amina i former façon business là donc o kalo woro à ce moment wi ka diplôme sur bisa ka baraka jen fambe o ko fa internat be centre marginal la ibse ki dem black na marginal kono shiron dumini abo bela jeli so nga ka baraka centre marginal fle ni falaje ija strafara la centre marginal be sekou medine centre marginal be bako jikoroni centre marginal be kurufna strafara gitronda ni mogo be renseignement wala la ibse ka weleli ke 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien be weleli ke 76 22 01 04 biye arabay avril kalo klita ani woro samba flani muganduru omnu sogolembe akwa jabaran sola anga fuli ba bela jelen ka kene awo wakati chuke ambi awla doni akuni akwa kuna funi wakati seli bakuruba kuna fonuna anga premier ministre ni abarake nyogonye la sigimike yasa fere kura munumena sigise anga kalanko na sirawla anda bena dola foka se anga ministre de la justice Mamadou Kasonge ta siblamge ka nyesi CNDH barakela korol ma anda bena do oni anyogona chamana ko kan kuna fono olubena la si awma o bismillah anga premier ministre général de division Abdoulaye Maïka ni abaraka nyogonye la jere kunkunti dowre ubiseka fere munu sigisi nga chukamina anga kalandeu ani anga kalanfaw na anga kalamba ubiseka baraka chukamina herani baden kono la sigi konnala uye bololo siraw blasenga yasa kaseka baraw nugo ya chukamina o bololo sira nunu konnala mi modilta ani nani odebe akonnala wa o modilta nani menyasi anga duguma kalanso mawrima mi anga sanfe kalanso mawuye abarakala uye ajira ko ubeka fero sigi senga yasa yelma mimbe sika do okula ka olu blasenga chuya mina wa ajira la fana ko mi anga sanfe kalanso mawuye ko olu tamimina blasenga obena ke sababu ka uka togo sebe mfoka takase uka bursu ane uka kuna funu konya ka onogoya umachuka mina ajira la ko ni bololo sira nunu blali sienka anga premier ministre fe aye ajira ko akera sababu ka sefa wari miliyar nani ka ori la do jamana konna la kalanko nasira fe mi esenu ta nasira ye ko sefa wari miliyar keli ori sira ka soro abara nunu konna la wa anga premier ministre ya anyini abarakela ofe uka fero sigi senga yasa abara ubese chuga mina ka ke herani baden konnala uka jatemne obela jenen sigi senga barenga ke kanya akechugo nyumana lafia konnala anga ministre de la justice et des droits de l'homme Mahamadou Kasonge yeta siblake kanya CNDH ni oye chakeda emi ka bara beneme aramadia hake ula fasalima o barakela koro kata siblake kanyesuma uka barake tuko nyumana akene kamfana mamunu mena unorobla o biro jirala bela jelena wa mi Mahamadou Kasonge aya jira ko ani a barake nyogona benendo uka biro kura munu sigira senga kaseka ulu deme uka barala hata tuko nyumana wa aya jira fana kuka biro koro mi bora ni oluye fero sigi senga yasa CNDH statut yerebse ka statut aye ko fere ko sigi senga biro koro ma u fe ka se ka odon alisa bala CNDH yere ka nyata ka kama Mauritanie ministre des affaires étrangères Dr Salem Ould Merzoug bismillah anga jamana kuntigi général d'armée Assimi Goïta fe ukumana femika ode ye bulodi nyoguma mbe jamana flani nyonche dobe sika fara akan chuga mina ni jamana flabe jamana dunka lafia kama ukofe anga jamana kuntigi ye aka
jɔrɔna koba dɔ da a tulo kan ni o ye an ka tungarakɛ minnu bɛ bɔ an fɛ yan nɔ ka taa u ka jamana kan u ka lahalaya kan Dr Ould Merzougu ye a jira ko olu kɛlen bɛ ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa nin tungarakɛ ninnu ka baara kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔ wa a y'a jira fana ko n'i ye farafina gun jamanadenw yɛrɛ ta ko 100 sarala 80 ɲɔgɔnna bɛ to farafina gun sanfɛ o kun tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa min ye farafina ye nafoloko ta fan fɛ a bɛ se cogoya min na ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ani a baaraw bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogoya min na min ye Dr Ould Merzougu ye a ye a fɛnɛ ka haminako a n'a ka jɔrɔnako jira ka ɲɛsin maaw ma minnu bɛ farafina denmisɛnninw ta ka taa u feere kɔ kan ko o jɔrɔnakoba o bɛ olu fɛnɛ na. Yaasa ka bingani wale kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la Korofina du Nord ni o commissaire principal ye Bakari Kulubali ye ale ni a danga Marwani Ould DAG ni u ka cɛdenw ye tɛgɛ kɛ avril kalo tile 13 a n'a tile 14 san 2025 maa sabala minnu ka baara kun bɛnnen bɛ ka bin maaw kan ka u bolofɛnw daragi ka bɔ u bolo u y'a jira ko maa fɔlɔ min minɛna o sisan bɛ taa san 19 na maa filanan o sisan bɛ san 30 la maa sabanan o sisan bɛ san 35 la nin wagati na ni maa saba ninnu bɛ an ka kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan u ni ɲangili min ka kan u bɛna da u kan wa min ye Korofina du Nord fintigilakaw ye u ye a jira k'u ka baara tɛna dan ne ma k'u bɛna sɛgɛsɛgɛliw bila sen kan yaasa maa minnu bɛ n'u nɔ bɛ nin ko in na ka se ka tɛgɛ kɛ u la polisiw ka ɲɛmayaso ye u ka cɛdenw fo u ka nin wulikajɔ in na k'u b'a ɲini an jamanadenw fɛ an k'an bolo di an ka finitigilakaw ma yaasa u bɛ se ka an ni an bolofɛnw lakana ni an ye sikanamɔgɔ ye yɔrɔ min na an ka wele bila an ka finitigilakaw ma yaasa an yɛrɛ bɛ se ka lakana cogoya min. Ka kɛɲɛ ni fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ Bari Gold maaw ni an ka jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ Bari Gold n'olu ka baara bɛnnen bɛ an ka dugu jukɔrɔ nafolo labaarali ma a jirala ko kunun tarata avril kalo tile 15 san 2025 u jabala min bɛ Bamakɔkaw fɛ yan nɔ ko o datuguna ka sababuya kɛ impôt sarabaliya ye nin wagati in kɔnɔna Bari Gold ɲɛmayaso ye a jira k'olu kɔnɔna bɛnnen don ko ɲangili o ɲangili mana ta ka da olu kan ka se ka o ɲangili ka se ka o nafolo kasabi sara nka u ye a jira ko u ka yɔrɔ min bɛ Lulu Gungoto ko o baaraw kɔni bɛ ka taga ɲɛfɛ halisa wa u masurunyamɔgɔ dɔw yɛrɛ ye a jira k'u ka baarakɛla minnu tun bɛ baara la u daga yɔrɔ min bɛ Bamakɔ kɔnɔna la ko o caman taara ka taa u ka sanubɔ yɔrɔ min bɛ Kibali Kongo RDC kaw fɛ yen nɔ o caman tagara o yɔrɔ la yaasa ka se ka taa baara kɛ yen nɔ min ye Bari Gold maaw ye u ye a jira ko halisa kuma kɔni bɛ sen na yaasa u ni an ka jamana ɲɛmaaw bɛ se ka fɔ ka bɛn kɛ kow la cogoya min. Yaasa ka jiko nɔgɔya maliden bɛɛ lajɛlen ma an ka jamanakuntigi général d'armée Asimi Goïta i n'a fɔ ladalako la kunun tarata avril kalo tile 15 san 2025 a ye forage 2 di kelen dira lycée Notre-Dame du Niger maaw ma kelen dɔ o dira ɲamakɔrɔkaw ma sigida 6nan kɔnɔna la ni maa ninnu nisɔndiyara kosɛbɛ ni forage ninnu sɔrɔli la Monsieur Agib Dambele ni ale y'an ka jamanakuntigi ka ladilibaga ye ani ni ale ka baara fɛnɛ bɛnnen bɛ an ka jamanakuntigi bɛ dɛmɛ minnu kɛ ka o lase a seyɔrɔ ma ale tun bɛ a kɛnɛ kan fo ka taga se an ka jamanakuntigi ka chargé de mission maa 2 tun bɛ a nɔfɛ ni maa ninnu nisɔndiyara kosɛbɛ ni forage ninnu sɔrɔli la wa min ye Monsieur Agib Dambele a y'a jira ko nin bɛna kɛ dɛmɛba de a kɛra Notre-Dame du Niger a kɛra ɲamakɔrɔkaw ye sabula ko a bɛna jiko gɛlɛya min bɛ u kan a bɛna caman ta ka bɔ a la wa a y'a jira fana ko n'an ye jateminɛw kɛ ko an ka jamanakuntigi ye forage 400 a ye o de jɔ jamana kɔnɔna la o kɔfɛ fana min ye centre de dialyse 3 ye a ye o jɔ wa fana ko panneau ani bateri dira o maaw ma u ka se ka baara kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔna la cogoya min na ani fana kalanko nasira la u ma tew kɔ min ye ordinateur caman o dira an ka kalandenw ma u ka se ka baara kɛ ni o ye cogoya min ani fana min ye an ka dɛsɛbagatɔ minnu bɛ yen minnu bɔra u sigiyɔrɔw la dɛmɛ taara ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen ma wa kalansow jɔra yɔrɔw fana na yaasa an ka denmisɛnninw bɛ se ka kalan ɲuman o sɔrɔ cogoya min na wa ko nin baara bɛɛ lajɛlen kɛra an ka jamanakuntigi général d'armée Asimi Goïta
ka dɛmɛ de kɔnɔna la min ye ma minnu ye nin dɛmɛ ninnu sɔrɔ u nisɔndiyara wa u ye a jira k'u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka u mago don nin dɛmɛ ninnu na yaasa maa wɛrɛw bɛ se ka bɔ olu ninnu ma cogoya min. Imam Dr. Segu Sidibe ni ale minɛna ka datugu kabini janvier kalo tile 24 san 2025 ka sababuya kɛ ko a ye kumakanw fɔ min bɛ futinɛ wuli jamana kɔnɔ ani fana a ye dankari kɛ an ka finitigilakaw fana na. Ale ka kiiri kɛra avril kalo tile 3 tɛmɛnen a bilala san 2 kaso la san 1 k'a b'o kɛ ni sursi ye wa o kɔfɛ fɛnɛ ko a kan ka sefa wari miliyɔn 1 ni a kunkanfɛn de sara direction générale du contentieux de l'état maaw ye. O bana ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Ameriki jamanakuntigi kɔrɔ Joe Biden ye ɲangini wale ta ka ɲɛsin Donald Trump ni a ka gouvernement maaw ma. Sabula a ye a jira ko n'i y'a ye dekun ani tɔɔrɔ caman bɛ Ameriki bibi in na ko o bɛɛ ye Donald Trump ni a ka maaw de. Sabula a y'a jira ko hali k'a sɔrɔ Donald Trump ni a ka gouvernement nali o ma mɛn ko nka ko u ye waleya minnu tɛ waleya ɲumanw ye ka ɲɛsin u ka sécurité sociale ma fo ka taga se u ka agence fédérale ma. Wa a y'a jira ko dekun bɛ maa caman kan u ka jamana kɔnɔna la ko nin bɛɛ ye Donald Trump ni a ka maaw de nɔ ye. N'an bɔra yen an bɛ taa Burkina Faso. Américains ka général Michael Langley ni ale bɛ baara la Américains ka projet dɔ kan min ɲɛsinnen bɛ farafinna gun ma ni o bɛ wele ko US Africom. Ale ye laseli kɛ avril kalo tile 3 tɛmɛnen u ka sena maaw yɔrɔ k'a jira ko min ye Burkina Faso dugu jukɔrɔ nafolow ye ko a nafa tɛ ka se Burkina Faso jamanadenw ma. Burkina Faso maaw ka ministre des affaires étrangères karamɔgɔ Jean-Marie Traoré bɔra ka laseli kɛ kunun tarata k'a jira ko a ye nin kumakan min fɔ ko nin tɛ tiɲɛ ye nin tɛ tiɲɛ ye bi nin tɛ tiɲɛ ye sini. O ye a jira ko kabini ni u ka jamanakuntigi capitaine Ibrahima Traoré sigira fanga la don min na ko u ka dugu jukɔrɔ nafolo bɛ ka baara a baaracogo ɲuman na wa a nafolo kasabiw bɛ ka don u ka jamana ka kɛsi de kɔnɔna la wa ko baaraw bɛɛ lajɛlen fana sigilen bɛ sen kan yaasa min ye jamanadenw ye u bɛ se cogoya min na ka u ka dugu jukɔrɔ nafolo tɔnɔma bɔ. A ye a ɲini min ye Américains ka nin généralin fɛ a y'a jira ko fɛn min kɔni ka di ale Jean-Marie Traoré ye o ye ko Américains ka nin généralin a ka na u ni a ka lasigi kɛ a ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ a ka sɔrɔ ka taa o di a ka ɲɛmayaso maaw ma ko nɔn tɛ a ye nin kuma min fɔ ko nin kuma in tɛ sen kan bi nin tɛ sen kan sini. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'an ka dibilabarakɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bɔ an ka baara in na an b'a fɔ ko Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔn na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukran.